Nef TV jabarani filɛbaw aw ni su an ka bi kibaruyaw la bakurubaw la Faransikaw fɛ min ye parti Assuma CFP Sumelu Bube Mayiga ka tɔn olu ye ka rentrée politique ba dɔ baaraw sigi sen kan min kɛnɛ kan maliden caman bɛ Faransi olu taara Assuma la an bɛna kuma ale kan bi don kibaru kɔnɔna la ni o tɛmɛna ka bɔ yen fana min ye ka dɔ jabarani sow ka jaw dili cakɛda in ma an ka jamana kɔnɔ n'o ye SMTD ale ni jabarani so ɲɛnama fila ye ka dɔ bɛnkan dɔ tigɛ bila bi n'o ye baara ɲɔgɔnya jɛɲɔgɔn ye mun bɛna kɛ sababu ye don n'a nataw la o jabarani ninnu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen k'a sɔrɔ SMTD ka hukumu kɔnɔna la o dɔ ye aw yɛrɛ ka jabarani so Nef TV ale ni Ondu TV an bɛna ale fana kibaruyaw lajɛ bi don kibaru kɔnɔna la ka fara ninnu kan an bɛ taa jamana kɔ kan fana ani kibaruya wɛrɛ minnu bɛ yen walasa ka aw kunnafoni bɔ sɔɔni an bɛna ninnu walawala aw ye. Araba Novembre kalo tile 6 2019 Mali kɔnɔ Mali kɔ kan aw minnu bɛ kan filɛ aw ni ɲankuma a y'aw bisimila an ka bi don kibaruba kɛnɛ kanana n y'a fɔ aw ye politique bunakun kan min y'an ka jamana ministre ɲɛmakɔrɔ Sumelu Bube Mayiga i k'a dɔn ni ale ye jɛrɛ jɛkulu Assuma CFP o ɲɛmaaba ye ani k'a dɔn a jɛɲɔgɔn caman parti yɛrɛ cɔala olu kɔni bisimilara Faransikaw fɛ yen nin jɔakun laban ninnu na waasa ka taa u ka politique baara kundoni dɔw kɛnɛ kan n'o ye rentrée politique ye a kɛnɛ kan na min bɛ tali kɛ maliden caman bɛ minnu ye funɛkɛni ye n'u bɛ Faransi jamana na u ye kalanw kɛ ka tila fɔ ka dɔw sigiyɔrɔ bɛɛ yema olu bɛɛ lajɛlen kɔni y'a kanu ka don Assuma CFP la o dantigɛw ni o kow sɛmɛntiyara a kɛnɛ kan min ye ka fara tɔ yɛrɛ ɲɛmaaba Bube Mayiga kan min bɛ tali kɛ honorable Modibo Sogore ka taa se maaba caman wɛrɛw ma olu farala Sumelu Bube Mayiga kan ka taa kɛnɛ in sereya min bɔra ko la anw ka maaw ye jaa minnu sɔrɔ a ko kan an ka jɛ k'o lajɛ. Bamananw ni kumadonsow b'a fɔ ko hɔn ka di nka ni minɛ ka fara i bolo ta kan ale fana ka di kosɛbɛ ka aw ladɔnniya k'a fɔ Mali tɔnjɛkulu min bɛ n'o ye Assuma CFP n'a ɲɛmaaba ye an ka jamana ministre ɲɛmakɔrɔ Sumelu Bube Mayiga ye caman b'a la ka fara ale jɔ kunmɔ kan bi kosɛbɛ Faransi jamana kanana o misaliyaba dɔ ye u ka nin rentrée politique kɛnɛ kanana na maliden minnu bɛ Faransi o caman y'a kanu ni ka taa tɔn in kɔnɔna la a kɛnɛ kanana la min ye Faransi section Assuma ɲɛma min bɛ n'o ye Lasana Ɲagate ale y'a ka nisɔndiya jira kosɛbɛ tɔn in bɛ ka cokoli ni kologiriya min kɛ Faransi jamana kan ni ka walankata hali bi n'a ka bi ka ni maakura ninnu sɔrɔ u cɛ ma k'o ye hakilina ɲumanba ye wa u bɛna u ka baara tɔ sɛbɛkɔrɔ kologiriya ni ka parti ka haminaw mafa u ko u bɛna i k'a dɔ fara ɲɔgɔn kan ka don da kelen ka bɔ da kelen bɛɛ lajɛlen ka hakilinaw ka ta bɛrɛ la waasa bɛɛ kelenya o bɛ se ka sabati Mali ye cogo min na k'o bɛna k'u ka wuli ka jɔba ye Lasana Ɲagate Assuma CFP secrétaire général de Faransikaw fɛ yen. Depuis cette mémorable date a bɛ waati jan bɔ an tɛ jɔakun kelen kɛ n'an ma maakuraw sɔrɔ mun bɛna don an ka tɔnjɛkulu Assuma CFP la aw minnu ye cɛw ni musow ye n'aw nana nin kɛnɛ in kan nin ko in na balinankoba dɔ ye min ye Assuma Faransi bolo o ye maa minnu nalen filɛ nin ye nin funɛkɛni minnu ye malidenw ye n'u bɛ Faransi ya u bɛna don an ka politiki tɔn Assuma CFP la wa u ka politiki baara daminɛ kunfɔlɔ ye nin ye nin funɛkɛni kofɔta ninnu a dogolen tɛ maa si la maaw don maa kalanenbaw don minnu bɔra Faransi sanfɛ kalansobaw la bangi baarakɛlaw b'a la ingénieurs dɔgɔtɔrɔ jolenw lapasabaw n'o ye avocaw ye fɔ ka taa se entrepreneurs olu ni a ɲɔgɔnna caman don n'a nataw la ka taa baarabaw kɛ faso la ni o ye Mali ye. Maa si ka laɲini tɛ ɲangata ye ka ɲɛsin jamana ma nka ni futinɛ ni ɲangataw ni kɛwale jugu nana ka ɲɛsin jamanaden dɔ ma jamanaden ɲuman bɛɛ lajɛlen hami bɛ da u kan min bɛ tali kɛ Sumelu Bube Mayiga la kɛnɛ in kanana la a ye i k'a dɔn hakilina jigi ni taasibila kɛ fɔlɔ ka ɲɛsin an ka jamana wolomasiri taabaa minnu ni bira endeliman nin min kɛra bigani wale dɔ senfɛ an ka sɔrɔdasiw kan nin kɛwale jugu min taara ka ɲɛsin an ka lakanabaw ma endeliman ale kan ka kɛ weleda ye kelenya weleda fara ɲɔgɔn kan weleda ye ka ɲɛsin an ka jamanaden bɛɛ ma waasa an ka jɛ ka sira da maa ŋaniya jugutigiw ye minnu b'a fɛ k'an ka jamana tiɲɛ sabula tiɲɛ ye min ye an ni maaw bɛ ɲɔgɔn na maa minnu bɛ yen ni maa walejugu tigilamaw don u b'a fɛ k'an ka jamana dafiri o de kama o ko suguya ninnu n'o walew mana ta ka ɲɛsin jamana ma
nye fanga berebere tonye nye fanga sinama tonye otola nye malidenye odebe ola o malidenya na an kan ka wuli ka jɔ bɛɛ kɛ wasa ni maa minnu bɛ fɛ ka jamana tiɲɛ u kana se ka dangari an ka jamana la. O de kama a ye wele bila bɛɛ lajɛlen ma minnu bɛ numan fɛ minnu bɛ kini fɛ k'an ka hakilinaw kɛ kelen ye wasa ka se ka Mali sama ka bɔ sebe jukɔrɔ kɔlɔn kɔnɔna la. Sumaworo Bube Mayiga Asuman CFP ɲɛmaa don. Anw yɛrɛ bolo an bɛ waati gɛlɛn min kɔnɔ n bɛ Mali la walima i bɛ Mali kɔ kan an bɛɛ ka kan ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ka jɛ k'an fanga fara ɲɔgɔn kan ka jɛ ka kɛ maa kelen ye ka tɛmɛ kunungow kan ka dɔ fara jɛɲɔgɔnya ni tɛgɛ di ɲɔgɔn la maa minnu bɛ ka jamana mara bi ka olu ni jamana jɔsenw kɔkɔrɔ don kosɛbɛ walasa u ka jamana mara bɛ se ka sabati cogoya min na ŋaniyaw ka kɛ kelen ye an ka jɛ ka kan kelen fɔ an kan ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen de kɛ walasa k'a dɔn anw de bɛ Mali la yan wa maa minnu bɛ n'olu ye maliden n'u bɛ Mali la walima u bɛ jamana kɔ kan u bɛɛ lajɛlen ka haminaw kan ka kɛ kelen ye. K'o de kama a ka kan bɛɛ lajɛlen ka wuli k'u bolo bila ji kelen na ka kɛ muso kelen den ye ka kɛ k'a dɔn cɛ kelen ye jamanakuntigi IBK ani Mali yɛrɛ ka jɔsenbaw kɔfɛ walasa hakilinaw bɛ se ka kɛ kelen ye an ka bɔ nin gɛlɛya ninnu kɔnɔ an k'a lamɛn. Nous voulons un parti de changement. Anw bɛ yɛlɛma tɔnjɛkulu de ɲini an bɛ fara ɲɔgɔn kan tɔnjɛkulu ɲini wa anw bɛ tɔnjɛkulu ɲini min bɛ baara kɛ ka jamanaden bɛɛ lajɛlen kafo ɲɔgɔn kan ni hakilina kelen ni kungilinna kelen ye n'o ye jamana basigili n'a sinsin ye. O de hukumu kɔnɔ kabi 2013 an y'an fanga fara ɲɔgɔn kan ka jamana ɲɛmaa IBK ale senkɔrɔma dondo jamana ɲɛmaaya ɲini na wa ka tila k'a dɛmɛ tuguni a ka se ka jamana ɲɛmaaya tako filanan baaraw sɔrɔ o kɛra kunnatigɛ ye. An bɛ dɛmɛ kɛ ka baara kɛ hali bi walasa a ka fɛɛrɛbolo sigilen sen kan olu bɛ se ka sabati ka kɛ kunkɔrɔta ye ani a ka gouvernement fangabolo maaw. An tɛ munumunu caman kɛ an tɛ sigasiga don a la an tɛ tamakiya o la wa an tile kelen tɛ o dɛmɛ gulon foyi foyi la. Anw sen don ni jamana mara la ka dɛmɛ kɛ an t'o gulon foyi foyi la yɛlɛma tɛ don o la wa an t'o kɛ fɛn tɛrɛnɛ ta ye. Positionnement que ce soit, nous n'avons jamais marchandé ça. An bɛ aw ladɔnniya kɔrɔfɔ kuncɛ la k'a fɔ nin rentrée politique min kɛra Asuman tɔgɔ la a kɛra nisɔndiyakoba ye wa maa minnu bɛ yen n'olu ye tɔn wɛrɛ maaw ye olu bɔra fan caman fɛ Faransi kɔnɔ ni ka n'a kɛnɛ seereya u ye olu fo k'u tanu u ka hakili ɲumanya na k'a fɔ ŋaniya bɛɛ lajɛlen ye kelen ye o ye Mali ko in de ye. Asuman CFP jamana minisiri ɲɛmaakɔrɔ Sumaworo Bube Mayiga ale ka tɔnjɛkulu don n'o bɔra yen fana an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ an ka jamana minnu bɛ yen n'o ye UEMOA jamanaw ye ka fara La Guinée Conakry kan o maa minnu bɛ yen n'olu kɛlen don jɛkuluba ye maa hakili juru caanalenw k'a dɔn sariya dɔɔni bonnakun yɛrɛ kan kunnafonidisow dalabɛnni hukumu kɔnɔ fɔ ka taa se diɲɛ subahana mansi kura koɲɛw ma olu ye k'a dɔn jɛrɛ dɔ sigi an ka jamana kɔnɔ yan nɔ min baaraw dayɛlɛla bi sɔgɔmada in na jɛrɛ in bɛna kɛ tile fila bɔɲanko ye maa minnu bɛ a kɛnɛ kanna na n'o ye UEMOA maaw ka taa se La Guinée Conakry ma u bɛna hakili falen-falenw caman kɛ kɛrɛnkɛrɛnniyana fɛɛrɛ bolo minnu kan ka sigi sen kan 2019 2020 u ka nin jɛkulu kofɔta ninnu fɛ walasa kibaruya disow ni kibaruya dilaw yɛrɛ bɛ se ka kibaruya di cogo ɲumanw lawaleya cogoya min na ani ka kibaruya jɔnjɔnw ni kunnafoniw di ka ɲɛ jamana ɲɛma kalafiliw ani waatiw kɔnɔna la ani ka taa se kalafili wɛrɛw ma ani Mali yɛrɛ ni jamanaw bɛ cogoya min yɛrɛ la bi ni o ye jamana ka hukumu ye u bɛna k'a dɔn hakili falen-falen kɛ nin bɛɛ lajɛlen kan a ko kɛnɛ kan anw ka kibaruya ɲininaw ma to kɔ Baɲo Jɛnɛpo ni a ka kunnafonidila Aminata Daɲo olu tun bɛ min bɔra a la an ka jɛ k'a lajɛ. Farafina tile bi yanfan jamana minnu bɛ n'olu bɛ faransefa dun cakɛda minnu b'o jamanaw kɔnɔna na mun ɲɛsilen don kunnafoni sɛgɛsɛgɛli a n'a dicogo ɲuman ma olu ka ɲɔɲɛba mun bɛ kɛ san o san ɲinɛnta bɛnna Mali ma a baara ɲɛbilaw kuncɛlen Fodie Touré n'ale ye Mali haki ɲɛmaa ye ale bɛ ɲɛfɔli kan ye. Cakɛda minnu bɛ yen minnu sigilen don kunnafoni labɛnni kama a kɔlɔsili kama a ɲɛta matarafali kama n'a bɛ fɔ a ma autorité de régulation de la communication olu de farala ɲɔgɔn kan
kɔnɔntɔn de farala ɲɔgɔn kan ni jamakulu sigi ala y'a kɛ wa ɲɛmɔgɔ dira Mali ma mais o kɔnɔna na fana an ye mɔgɔ dama dama sugandi minnu ka dɔnniya sabatilen don n'a bɛ f'o ma ko expert dɔnniya o ladɔnnen don a sabatilen don sariya donni kɔnɔ mais kunnafoni fana donni kɔnɔ parce que il faut que olu fila ka fara ɲɔgɔn kan pour que a ka f'i ma expert donc an y'olu de fara ɲɔgɔn kan ka na n'u ye bi ani sini pour u ka baara kɛ gafew dɔ kan gafe minnu yɛrɛ fɛ an ka cakɛda in jamana kɔnɔntɔn in kɔnɔ gafe minnu se k'o baara bilali ka ɲɛfɔ pour que an ka se k'a dɔn an bɛ taa taabolo min kan. A y'a yira tuguni k'a fɔ ko kunnafonidilaw kan ka kɛ maa ye minnu bɛ basigi sabati jamana kɔnɔ ani ka kunnafoni jɔnjɔn di maaw ma kalata wagatiw la waasa ka maaw bilasira. Fɛn fana bɛ yen a kan k'an sinsin min kan o ye kunnafoni di ye an ka jamanaw kɔnɔ i b'a dɔn bi na basigi tɛ kunnafoni bɛ se k'a di cogo min pour ka jamanaw ka basigi ka dɔ fara ka dɔ fara jamanaw yɛrɛ an sabatili kan parce que bi na an bɛ cogo min na il faut que kunnafoni ka di cogoya dɔ la mun bɛ se ka jamanadenw basigi mun bɛ se ka jamanadenw hakili sigi kunnafoni dili élection wagati parce que élection wagati a kuma ka ca a mankan ka ca a farati ka ca il faut que kunnafoni donna an k'a dɔn se ka bilasira cogo min o wagati kɔnɔ donc an n'ale ye ni tile fila in kɔnɔ ka n'o baara de kɛ. Kumakuncɛ la an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ni ɲɛɲɛ in ye maaba caman de fara ɲɔgɔn kan minnu ɲɛsilen n'o kunnafoniko yɛrɛ ma jamana wɛrɛw kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Côte d'Ivoire, Sénégal, Burkina Faso. hali bi an ka kibaruya di siraw ka kisaw hukumu kɔnɔna la nisɔndiya kɛnɛ dɔ fana sigira bi ni o ye tɛgɛnɔbila ye bɛnkan sɛbɛnna bɛnkan min bɛ yen ni o kɔni bolonɔbila la SMTD ni ale ye cakɛda ye Mali kɔnɔna la min bɛ kɛ sababu ye ka jabaranisow ka jaw fili fiɲɛ fɛ aw ka se ka to aw jabala la ka o lajɛ ale kɔni ni an ka jabaraniso fila ye o bɛnkan sɛbɛn tɛgɛnɔbila bi baara ɲɔgɔnya bɛna sabati u ni ɲɔgɔn cɛ o jabaranisow la Ondu Télévision ka taa se aw yɛrɛ ka jabaraniso 9 TV ma o baaraw sɛmɛnciyara bi sɔgɔmada in na SMTD jabala la Bamako Mali faaba kanan na min bɛ tali kɛ kɛnɛ in na kɛra kɛnɛ sabatilen sabula nin cakɛda SMTD ale y'a ka nisɔndiya jira kosɛbɛ k'a fɔ ale ni jabaranisow ka jɛ ka kɛ jɛɲɔgɔn ye baara ɲɔgɔnya la ko bɛna ale ŋunafa kosɛbɛ sabula a damɛw ka baara tacogo la a kɛnɛ kanan na Awa A Kulibali o ye anw ka kuma galamatigi ye ani a ka jatala taamaɲɔ Umaru Traoré o tun bɛ u nana ni min y'a ko kɛnɛ kan o filɛ aw ye. Nin bolonɔbila sɛbɛn ninnu kun ye ka SMDT ni kɛnyɛrɛye jabaraninw ka jɛɲɔgɔnya sinsin i n'a fɔ sariya bɛ fɛ a ka kɛ cogo min na. N'i bɛ diɲɛ baara o baara kɛ il faut ka kɛ sariya kɔnɔna la donc sariya bɛ min wajibiya o de ye a ka bolonɔbila papier la min b'a jira k'a fɔ aw bɛ bɛnna kan fɔ aw bɛ se ka baara kɛ aw bɛ fɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. Donc sɔgɔmada in na an nana SMTD ɲɛmɔgɔ Togo la mɔgɔ don an n'a bɛ baara kɛ a mɛnna donc an y'a ŋaniya siri an ka ɲɔgɔn sɔrɔ yan sɔgɔmada in na k'an bolonɔ bila papier la min b'a jira sariya tigilamɔgɔ la k'a fɔ an ka baara a bɛ sariya kɔnɔna la parce que n'i ma fɛn o fɛn kɛ sariya kɔnɔna la a mɛn o mɛn kɔlɔlɔ b'a la donc kɔlɔlɔ kana y'a la o de y'a to an nana an bolonɔ bila papier la. Ondu jabaranin ka ko ɲɛnabɔbaga tun bɛ kɛnɛ kan a y'a jira k'a fɔ ale nisɔndiyalen don kosɛbɛ. Diɲɛ télécroissance sisan n'i y'a sigi i bɛ ORTM sɔrɔ i bɛ TM2 sɔrɔ k'a sɔrɔ parabole ni ko caman caman t'a la an fɛnɛ b'o o sira de kan pour que an fɛnɛ ka se ka sɔrɔ nɔgɔya la maliyɛnw fɛ fan bɛɛ fɛ o de y'a to an ye SMTD kumara an sigira an kumara an ye bɛnkan dɔw fɔ an o bɛnkan an nan'o de waleya bi. U y'a jira k'a fɔ nin cakɛda in sigikun ye ka dɛmɛ ani kɔkɔrɔmadon ta k'a ɲɛsin Mali kɛnyɛrɛye jabaraninw bɛɛ lajɛlen ma. Bolonɔbila sɛbɛn in kun ye mun ye k'a fɔ SMTD ye a ŋaniya k'a ba lawaleya fana ka Ondu TV ani 9 TV don a ka réseau kɔnɔ ka u ka jaw cari a daminɛ kɔni Bamako a n'a lamini kosɔn
émetteur min b'an bolo n'o ye kunnafoni jɛnsɛn mansin wala an b'o bila o kan an ka réseau kɔnɔ u ni mɔgɔ wɛrɛw b'a kan donc an b'a ɲini tɔw fɛ yan fɛ ka Ondu TV ani Nef TV ta ɲɔgɔnna kɛ ka na SMTV la SMTV fana sigi kun dɔ y'o ye an ka laɲini belebeleba bɛ mun ye Mali télévision so fɛn o fɛn yamaruya la o ka télévision kɛ Mali la o bɛɛ ka na an fɛ parce que anw fana ka réseau dilanna o de kama a bɛ fɔ cogo min nazarakan na réseau national don a tɛ dan Bamakɔ dɔrɔn na a bɛna kɛ Mali fan bɛɛ de fɛ minnu t'a sɔrɔ dugumakolo sira fɛ a bɛ bila satellite kan olu fana ye donc a dabɔra maliyɛn de kama u bɛ Mali kɔnɔ u bɛ Mali kɔ kan a dabɔra o bɛɛ de kama. Ni baara ninnu bɛɛ waliyala sɔgɔmaden in na SMDT maaw sigiyɔrɔ la ni o ye cakɛda ye minnu ka baara bɛnnen don ka jaw cari ani k'u lase jamana fan bɛɛ lajɛlen ma. Tabarikala fɛn o fɛn bɛ yen ni a bɛ daminɛ duguma ka yɛlɛ sanfɛ o ye tabarikala ko jɛnatigɛ bɛ n'a fɔ ŋwara nansaraw ko ko échelle i b'i sen da duguma i b'i yɛlɛ kelen fila fo ka se bili sanfɛ hali bi timinandiya o ka kɛ bɛɛ lajɛlen sinsinbere ye jamana kɔnɔ n'o tɛmɛna ka bɔ yen an bɛ aw ladɔnniya fana k'a fɔ an ka Mali sugu baaralaw ka jɛkuluba n'o ɲɛmaaba ye Abdulaye Sise ye olu kɔni kɛlen don k'u ka kɔngɛrɛba dɔ boloda min bɛna kɛ kalo tile 14 a bɛna kɛ palais la an ka jamana kɔnɔna la yan nɔ u bɛna taa hakili falifali caman kɛ a kan min ye sugu matarafabaw yɛrɛ ka ko ɲɛw kan nka yanni kɔngɛrɛ kofɔta in ka se a ɲɛmaaba min bɛ yen n'o ye Abdulaye Sise ye an ni ale masarana la ko in yɛrɛ kisa kan a bɛna kɛ hukumu jumɛn kɔnɔ mun ni mun bɛna tɛmɛ a kɔnɔ ani a bɛ wele k'a jumɛn lase k'a dɔn sugu matarafabaw ma ka kɛ ni kɔngɛrɛ kofɔta in ye a ye min sɔrɔ ka fɔ an ɲɛna an ka Abdulaye Sise lamɛn. An bɛna kɔngɛrɛ kɛ ni Ala sɔnna ma le 14 décembre ni Ala sɔnna ma a bɛ Mali sugu bɛɛ concerné sugu o sugu bɛ collectif la n'o ye collectif national des acteurs de marché du Mali san tɛmɛnen ninnu na an y'an ka récépissé national sɔrɔ o fana hakili b'a la ɲina ni Ala sɔnna ma 2019 min na pour que a laban in na an ka se k'an ka kɔngɛrɛ kɛ ni Ala sɔnna ma a bɛna boli bureau sigi kan en même temps a bɛna boli commerçant yɛrɛ ka se ka kuntilenna kelen sɔrɔ ka bureau sɔrɔ min reconnaît don état fɛ min reconnaît don diɲɛ bɛɛ fɛ k'a yira k'a fɔ bi yan nɔ commerçant tɔgɔ la min bɛ se k'u ka hakɛ défend en même temps min bɛ se ka an bolola fɛnw fana lakana en même temps fana an bɛ se k'a fɔ déplacer o région ni fɛn ninnu na an bɛ se ka impliquer o baaraw la cogo min pour que ka jamana in dɛmɛ ko ninnu na n bɛ appel min lancer an ka jagokɛla denmisɛnnin fɛn o fɛn bɛ yen jagokɛla kumaba fɛn o fɛn bɛ yen usine-tigi fɛn o fɛn bɛ yen parce que an b'o de fɔ usine tɛ se ka marché ni sugu tɛ grossiste tɛ se ka marché ni sugu tɛ détaillant fana tɛ se ka baara kɛ ni sugu tɛ o tuma na an bɛ se k'a fɔ nin bɛɛ de dɔnnen bɛ sugu kelen na collectif national des acteurs des marchés du Mali c'est que an ma commerçant dɔrɔn fɔ dɛ sugu kɔnɔ mɔgɔw ma o ma baara kɛ sugu kɔnɔ i ye bolola baarakɛla de ye sa o i bɛ sogo de feere sa o i bɛ fɛn kɛnɛ de feere o i ye réparateur de ye o c'est à dire i bɛ sugu de kɔnɔ o tuma na sugu o sugu k'a fɔ i bɛ collectif de nɔfɛ maa o maa i bɛ collectif de nɔfɛ an b'a fɛ o donni kama sɔgɔmada fɛ i k'i ka datugu le 14 sɔgɔmada fɛ ka taa bila waati kuncɛ waati ma ko min bɛ taa kɛ kɛnɛ kan i ka se k'o ye a bɛ kɛ Badilabugu ni Ala sɔnna a ma palais de la culture la a bɛ kɛ yen nɔ. Tabarikala o tɛmɛna ka bɔ yen an bɛ taa jamana kɔ kana kibaruyaw la bi kibaruya guni minnu bɛ gun bɛɛ lajɛlen kan k'a daminɛ farafinna gun nansarala lamɛrikɛnw fɔ ka taa se ɲɛjuru canalenkaw ka gun ma nin bɛɛ lajɛlen bɛna fisɛfisɛ aw ye maa min ye wakulu don baara la bi o ye Christine Abibatu Dara dɔgɔnɔmuso bamanankan fɔ la ale ye min sɔrɔ a kan o filɛ nin ye. Nef TV jabarani filɛbɔgɔ aw danse bi kɔkan kibaru kɛnɛ kɔnɔ an b'an kunda nin yɔrɔnin bɛɛ Tunisie jamana la ka aw ladɔnniya k'a fɔ ko Tunisie sanfɛ kalandenw bɛ grève la kabini tɛnɛdon sabula k'u tɔɲɔgɔn bɛɛ kalo 4 de kololi bere kɔrɔ sabula ko nin kalanden n'ale tɔgɔ ye Waji Takari ye k'a ye Tunisie sanfɛ kalanso kiritigɛ sabula ko ɲɛmaw tɛ ka a don ba la. A ye ni kunnafoni bila bɔlɔlɔ sanfɛ a ka compte Facebook kan. A yirala k'a fɔ ko in ye tiɲɛ ye bari maa fɛn fɛn min tɛmɛna nin kalanso in na bɛɛ y'a tiɲɛtigiya hali avocat fana. Ni maaw bɛɛ ka laɲini ye
ko waji takar ka bila sabula ko tiɲɛ t'u bolo wa k'u ka yafa ɲini fana. An bɛ to grève hukumu kɔnɔna na k'an kunda Zimbabwe jamana la ka aw ladɔnniya ko furakɛla maa 77 olu de gɛnna ka b'u ka baara la. U gɛnna sabula k'u ye u sen don grève la wa ko dɔw fana ye grève in ko labɛnba dɔ ye. Grève min ye gɛlɛyaba lase jamana dɔgɔtɔrɔso la a bɛ kalo 2 bɔɲɔgɔn bɔ. Baaraw jɔra kabini octobre kalo daminɛ. Grève in dabɔ kun ye yaasa gouvernement ka dɔ fara u ka sara kan wa k'u bɛnna fɛn min kan k'o tɛ ka sabati u fɛ. O de la ko ni grève in kɛra. An bɛ bi ta kuncɛ ni Togo jamana ye ka aw ladɔnniya ko sisan togolaw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kala ta fɛn fɛn bɛ jamana kɔnɔ ale ni jamana kɔ kan. K'aw ladɔnniya ko ɲɔgɔnyeba dɔ kɛra kunun o tarata don n'o sen fɛ sariya kura dɔ tara n'o ye ko togolɛ fɛn fɛn bɛ jamana kɔ kan k'olu fana bɛ se ka kala ta cogoya min na. O la ko Togo ka lasigidenso 21 de sugandira wa ko tɔgɔw bɛ sɛbɛn ni passeport ye wala ko carte consulaire. U y'a yira k'a fɔ ko ni hakilina bɛ u la kabini tuma jan ko sisan k'u bɛ se k'a fɔ ko tabarikala ko togolɛw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kala ta u ka jamanaden ye. Tabarikala n'an bɔra jamana kɔ kan an bɛ segin ka na an fa bara kokura kana aw ladɔnniya k'a fɔ jatew y'a jira an ka jamanaw bila mana maa caman bɛ olu kɔni kɛlen don ka u yɛrɛ di min ye tulu muniw ani fɛn wɛrɛw ma ka u fariw yɛrɛ cogoyaw yɛlɛma a yira ko nin ko in kɔlɔlɔ tan tɛ sabula k'a bɛ kɛ sababu ye a bɛ bana lase dɔw ma a bɛ dɔw yɛrɛ fari yɛrɛ fana tiɲɛ a bɛ na ni fɛn caman ye hadamaden golo kan nka maaw bɛ a kɛ hukumu jumɛn na u b'a kɛ kun jumɛn na mun b'a la ka maaw la ɲagari ka bila tulu mun kan ala ye fari min d'u ma ka ban o la ka fari kura ta Christina ba dara n'a ka jatala olu ye wulikajɔ ko kan an ka jamana faaba kɔnɔ u ye min sɔrɔ a ko kan an ka jɛ k'o lajɛ. Caroton, Caro White, Jolie Femme, fari ɲɛna a n'a ɲɔgɔnna caman ninnu bɛɛ de ye produit tuluw ye. A yirala k'a fɔ k'an ka Mali jamana kɔnɔ ni ye musow ta k'a lajɛ kɛmɛ sara la muso 25 de ye tulumunaw ye. OMS maaw ka fɔ la wa n'an ye munnu tulu santa jate minɛ an b'a ye k'a fɔ ko produit tulu o sanni ka ca kosɛbɛ feerekɛlaw ka fɔ la. Tulu min bɛ mɔgɔ jɛ o bɛ san kosɛbɛ o tulu nin bɛ marché kosɛbɛ yɛrɛ donc min na mɔgɔw bɛ giri caco tulu ninnu na ka o fari dilan ka ɲɛ minnu bɛ fari jɛ ka sɔrɔ o ma fari tiɲɛ olu mako bɛ o la o bɛ girila o tulu ninnu na o de kama. A tulu b'a jɛ a t'i kɛ mɔgɔ finma ye a t'i kɛ mɔgɔ jɛma ye donc k'i fari jɛ k'a kɛ propre o de ka ɲi o de y'a kɛ o bɛ ka girin nɔ. An y'a ye k'a fɔ ko muso caman n'u ka tulu muni kun don dɔw ta ye diyaɲɛ ye dɔw ta ye fari ɲɛni ye wa dɔw ta ye k'a fɔra u ye. Muso bɛna tulu san u yɛrɛ jɛ parce que caman bɛ u ɲɛbala ɲɔgɔn ma parce que tulu ye fɛn dɔ ye a ma nɔgɔn ka ko ma nɔgɔn parce que terimuso caman de bɛ bi n'u terimuso dɔw jɛlen u b'a fɔ k'u bɛna tulu san fo k'u yɛrɛ jɛ tu vois bon n'i fini don bon n'i ko k'an kana mɔgɔ jama tulu di i ma ba bɛna kɛ sababu ye i fari tɛna sɔn bon pour que i fari ka sɔn an bɛ se ka tulu de d'i ma mun bɛ se ka taa n'i fari ye dɔɔni dɔɔni. Nga dɔw ka hakilina ti o ye olu fɛ ko nafa tɛ produit tulu muni na. Muso yɛrɛ ka kan tulu mun ye tulu yɛrɛ ka ɲi mɔgɔ fari ma ça nourrit la peau donc normalement il y a un tulu mun mais je pense que produit mun c'est pas nécessaire il faut toujours rester comme tu es. Ka fara o kan dɔw y'a yira k'a fɔ ko produit tulu ko dabɔlen don muso minnu si kɔrɔbayalen don. Produit dabɔra mɔgɔ minnu kama olu mɔgɔ minnu si ka kɔrɔ ni anw fɛnɛ mɔgɔ minnu ye si bɛ 40-50 ans ninnu na olu de bɛ se ka produit kɛ mais normalement bogotigini man kan tɛ ka produit kɛ i m'a faamu produit dabɔra mɔgɔkɔrɔbaw de kama mɔgɔ minnu si bɛ ka kɔrɔbaya produit dabɔra olu de kama mais produit ma dabɔ jeune fille kama. Ni produit o muni kɔlɔlɔ ka ca nka ɲininikɛlaw y'a yira k'a fɔ k'a kɔlɔlɔ bɛ dɔn waati caman a munnen kɔ a kɔlɔlɔ dɔw ye fari bɛ bɔ i ɲɛda la kaba cancer a n'a ɲɔgɔnna caman. Jɛkulu min ɲɛsinnen don fari ɲɛni ma n'o ye association
international d'information sur la dépigmentation artificielle bakurubayala AIDA olu y'a yira k'a fɔ ko cancer bɛ maa minnu la ko n'i y'olu ta k'a lajɛ kɛmɛ sara la k'i bɛ taa sɔrɔ 68 olu ka cancer jubaju ye produit tulu minnu ye wa produit tulu n'a kɔlɔlɔ bɛɛ a donnen don ba la an ka jamana kɔnɔ. Tulumu a sagan wulili a ɲɔɲale an ka jamana kɔnɔ aw yɛrɛ ye seereyaw ye dɔw ko k'olu ta ye cɛya ni sagan ye dɔw yɛrɛ ko ni i manjɛ ko i tɛna kɔkɛ sɔrɔ bɛɛ lajɛlen ni hamina don a ko la nka an bɛ se ka min fɔ maaw ye ko n'i b'a kɛ i k'a kɛ ni hakilisigi ye i kana tɛmɛ a dan kan limanaw o bɛ dan sigi an ka bi don kibaru la don kibaru min bɛ yen ni an ka fasiri jamajɛkulu jatalaw ka fara baarakɛlaw kan ɲɛmaayaso ka bonya kɔnɔ an bɛɛ lajɛlen jɛra k'an tɛgɛ bila jikiri nɔ ka ni kibaruyaw sɛnsɛn k'a di aw ma ladiriya kɔnɔna la nisɔndiyalen y'a lase aw ma an ni aw bɛ ɲɔgɔn fɛ ni ala sɔnna Nef TV aw bɛ min ɲini aw b'o sɔrɔ a la tele kɛcogo kura ala ka su wɛrɛ d'an ma.